Lambe kanmɔgɔw assalamu alaikum adan kana ko bi jamkan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamkan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma k'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli ka ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ o n'a nafama yɔrɔ ani technologie gɛlɛya ni tɔɔrɔ min fana bɛ sɔrɔ olu sanfɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka mabaa dɔ ma n'ale de tɔgɔ ye Seku Mariku infographe do a bɛ images bayɛlɛma ka di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bi babu bɛ boli fɛn min kan o de ye maa minnu bɛ yen nɔ ka se ka mɔgɔw ja suɲɛ ka arnaque k'u kan an ka réseaux sociaux kan i bɛ taa sɔrɔ maa dɔ bɛ yen nɔ image dɔ bɛ e kan da la ka sɔrɔ e yɛrɛ yɛrɛbakun tɛ k'i mako to tiɲɛ n'o ye bi an ye Seku wele a ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye nka sɔnni an ka tɛmɛ an ka babu cɛ an bɛ kuma da yɛrɛ ma a ka ɲɛfɔli k'an ye a yɛrɛ kan Seku. O diyara n ye an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ka téléso baarakɛlaw yɛrɛ fo dantɛ aw yɛrɛ la ne tɔgɔ ye Seku Mariku ne ye infographe ye comme i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ min ka baara bɛnnen don jaw dilanni ma an ka baara jaw ani basi banderole an b'olu bɛɛ lajɛlen dilan mais bi i y'an wele mun hukumu kɔnɔna na bi o de ye an ka baara yɛrɛ ye an bɛna kuma o de kan n'o de ye minnu bɛ jaw bamayɛlɛma ka mɔgɔ wɛrɛ kunkolo ta k'a sigi mɔgɔ wɛrɛ kan da la k'a sɔrɔla o t'a tigi ye ni Ala sɔnna an bɛna kuma o kan an ye Seku Mariku ye. Ok Seku o diyara n ye an ka bi ɲininkali fɔlɔ ye fɛn min ye o de ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ an b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ yen nɔ u bɛ maaw ka image ta k'i ja ta i bɛ taa sɔrɔ profil dɔ bɛ yen nɔ u cɛ ka ɲi kojugu nka i kan ka siran a tigilamɔgɔ ɲɛ an y'a ye k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ o profil ninnu la arnaqueur b'a ta ka image feere mɔgɔw ma k'i arnaquer n'a ye e yɛrɛ bolo o bɛ kɛ cogo di. Voilà sisan an b'i fo k'i barikada i ka question o diyara n ye i b'a dɔn nin fɛn in a bɛ kɛ a mɛnna a ma daminɛ bi la quoi arnaqueur ka nin baara in a mɛnna la ne yɛrɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ a la 2009 waati cɛ dɔ tun bɛ anw fɛ yen ale kɔni y'an dafɛ jamana mɔgɔ dɔ ye i b'a sɔrɔ ale tun ye arnaqueur yɛrɛ de sabula a tun bɛ ne wele n ka tugu a kɔ an ka taa cyber la n'an taara cyber la i b'a sɔrɔ la profil min b'ale kɔrɔ o ye muso de ye mais ne b'a dɔn ale ye cɛ ye ne bɛ sigi a kɛrɛfɛ a bɛ kuma ni tubabuw ye écrit la i b'a ye u ka fɛn fanba ye écrit de ye quoi a bɛ musow image ɲini k'a bila profil la a bɛ mɔgɔw gosi n'a ye bon fɛn in ma daminɛ bi jango bi n'an bɛ don min na ko bi réseaux sociaux a cayara quoi Facebook bɛ yen o tun tɛ yen fɔlɔ WhatsApp bɛ yen o tun tɛ yen fɔlɔ Instagram bɛ yen o tun tɛ yen fɔlɔ sisan an ka photow cayara mɔgɔ tɛ se ka photo contrôler bilen quoi i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la i bɛ photo ta i content i b'a publier hali n'i m'a publier mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a publier donc arnaqueur bɛ o photo ninnu de ta u b'a ta an yɛrɛ ka compte de kan donc n'u ye photo ninnu ta u bɛ taa bila u yɛrɛ ka profil kan ka mɔgɔw arnaquer n'a ye c'est à dire e ye cɛ de ye mais i bɛ taa muso ye photo ta muso dagabana mun yelen cɛ ka ɲi n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ girin ka amitié demander n'a ye donc u bɛ mɔgɔw gosi ni o kɛcogoya de ye i y'a faamuya bon sisan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u bɛ mɔgɔw sɔrɔ cogo jumɛn n'u y'i ka photo ta sisan ka bila u ka profil la u bɛ amitié demander ni mɔgɔw ye amitié demander kɔ u bɛna wariko de fɔ bon i y'a ye wariko in dun filɛ nin ye a bɛɛ bɛna laban o kelen de la n bɛ se ka mun fɔ sisan o la ja ninnu yɛrɛ dilancogoya komi an ka baara ye ja ninnu dilannen quoi sisan ne bɛ se ka Awa kunkolo photo ta ka taa nɔrɔ mɔgɔ dɔ kunkolo photo ta la ka wari ɲini ni a ye donc sisan mɔgɔ mun t'i a dɔn a bɛ k'olu kɔnɔ ko nin yɛrɛ de ye Awa ye directement u bɛ amitié demander ni e ye sabula e yɛrɛ ye cogoya diyara u ye donc u bɛ amitié demander ni e ye k'a sɔrɔ e ye cɛ de ye mais u ye muso de photo ta k'o bila u ka profil sanfɛ donc mɔgɔ tɛ se ka bɔ a kalama cogo si la quoi donc diyagoya u bɛ mɔgɔw sɔrɔ arnaque la ka mɔgɔw gosi sabula an yɛrɛ de b'an ka photo bila an ka profil sanfɛ an b'an ka photo bila an ka page kan donc arnaqueur b'u profiter o de la ka mɔgɔw gosi ni o sira ye. I ka kuma latigɛ tɛ o yɔrɔ in na i bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn ko k'a fɔ e photo i n'a fɔ photo in dilanna de k'a sɔrɔ e yɛrɛ yɛrɛbakun tɛ. sisan u bɛ dɔn cogoya min na a dɔnni ka gɛlɛn kojugu an ka baara la i bɛ se ka mɔgɔ dɔ photo ta misali sisan ni ne ye photo ta mariage yɔrɔ la e jɔlen don o la ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de photo ɲini Facebook kan mɔgɔ min fana jɔlen don k'a ɲɛsin donc komi e jɔlen don ne y'e ta k'i to mariage yɔrɔ jɔlen k'i ɲɛsin donc n bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ photo ta sisan k'e kunkolo ta ka taa bila o kan da la o la n'i b'a fɛ k'o dɔn a dɔn ka gɛlɛn kojugu fo n'a sɔrɔla mɔgɔ min b'i
anw yɛrɛ ka baara kɛ mɔgɔ min bi anw ka baara kɛ o tigi n'a ye photo in zoomer a bɛna ye collage yɔrɔ dɔ b'a la quoi ɲɛda tigɛ yɔrɔ n'a sɔrɔ a y'a tigi kan dɔrɔn de tigɛ walima n'a ɲɛda dɔrɔn de tigɛ n'i ye a zoomer ka gɛrɛ i bɛ tracini dɔw ye a la donc i b'a dɔn o la ko photo in nin tɛ photo in turu kelen don n'i m'a dɔn sen fɛ mɔgɔ mun tɛ se kosɛbɛ i b'a sɔrɔ la olu bɛ photo ta misali ni photo taara sɔgɔmada fɛ sɔgɔmada yelen bɛ kɛ e kan a bɛ e kunkolo bila mun kan da la i bɛ taa sɔrɔ la o photo taara tilegan fɛ donc tilegan yelen bɛ kɛ o la a bɛ se ka dɔn o yɔrɔ de quoi donc n'a ye e kunkolo ta k'a bila nin kan da la e photo taara sɔgɔmada de fɛ nin ta taara tilegan fɛ donc tileganfɛla yelen ni sɔgɔmadafɛla yelen i bɛ photo in zoomer ka gɛrɛ i b'a sɔrɔ la u couleurs tɛ kelen ye dɔɔni quoi walima ni mun t'a kalama yɛrɛ o bɛ se ka farafin dɔ mɔgɔ finman dɔ photo ta ka taa nɔrɔ mɔgɔ fari la jɛlen photo la o la i b'a dɔn o fana na ko ni photo in turukira sinon n'o tɛ a dɔn man di yɛrɛ de a dɔn man di cogo si la a bɛ se ka dɔn yɔrɔ min tubabu jamanaw kan olu développé don kosɛbɛ logiciel bɛ olu bolo olu bɛ se ka détecter ko ni photo in man ɲi mais comme o tɛ anw fɛ yan fɔlɔ n'a dun kɛr'i la a ma nɔgɔn i ka se k'i yɛrɛ jɛya cogo si la sabula mɔgɔ min y'a jaba tigɛ ani anw ka baarakɛla mun y'a dilan anw dɔrɔn de bɛ se k'a dɔn ko nin ye janfan ye mais u y'a publier page kan mɔgɔw bɛna ye u b'a fɔ ko tiɲɛ don k'a sɔrɔ tiɲɛ don tɛ bon e kɛ man di k'i yɛrɛ jɛya cogo si la quoi i jɛya cogo ye mun ye i b'a to yen waati yɛrɛ bɛ na ni tiɲɛ ye quoi sabula a bɛna dɔwɛrɛ kɛ mɔgɔw bɛna ye tuguni ko nin cɛ ka baara de ye nin voilà o la a bɛ se ka dɔn o cogo de fɛ sinon a dɔn man di cogo si la quoi a dɔn man di yɛrɛ yɛrɛ de fo an ka baarakɛlaw mun spécialisé don a ka baara la o tigi bɛ se k'a dɔn ko nin tigi ye ni photo turuki a ye dɔ kan ta ka bila dɔ kan da la ka sɔrɔ nin t'a tigi ye sinon o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na maa caman bɛ yen nɔ furu caman sarala a sababu kama parce que i bɛ taa sɔrɔ furumuso dɔ bɛ yen nɔ u photo bɛ kɛ Facebook sanfɛ mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw kɛlen bɛ ka profil ta ka utiliser ka to ka chantage k'i la k'a fɔ karisa n'i ma nin diyan i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ kan b'a da la ani dɔ cɛ dɔ sigilen don jamamayɔrɔ dɔ la walima mariage kɛnɛ dɔ la walima restaurant na walima u ka kojugukɛyɔrɔ caman na k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ yɛrɛ tɛ o b'o ja nin kɛ ka chantage k'a la o ye furu caman tiɲɛ mais e yɛrɛ bolo o dangari bɛ se ka kɛ o la cogo jumɛn bon dangari bɛ se ka k'a la cogo min na sisan a kɛcogo fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw de b'u janto u yɛrɛ la u ka photo publier taw la sisan n'an ye photo ta sisan photo cɛyara kosɛbɛ quoi an ma photo ta dɔrɔn an bɛ se ka photo publier mɔgɔ ka n'i ka photo bɛ publier ka n'i ka vidéo bɛ publier sinon i jugu b'a sɔrɔ o bɛ sɔrɔ mun fɛ i b'a sɔrɔ la mɔgɔ dɔ bɛ k'e bɛlɛn a mɛnna a bɛ k'i bɛlɛn a ma se k'i lasɔrɔ a ye ko dɔ k'i la ka tɛmɛ o dimiya b'e la bon e bɛ k'a bɛlɛn de n ka se k'a tigi tɔgɔ tiɲɛ donc o la u bɛ se ka muso yɛrɛ labɛn k'a bila cɛ la a bɛ cɛ in ɲini kalo caman a t'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ don min na a b'a fɔ cɛ in ma ko n b'a fɛ an ka kɛ kanu na n b'a fɛ an ka kɛ n bɛ fɛ an ka kɛ furu la donc o la u bɛ cɛ nɛgɛ ko an ka appel vidéo kɛ n'u ye appel vidéo kɛ muso yɛrɛ de fɔlɔ bɛ a yɛrɛ filmer a ka hakɛ to a langolo a b'a langolo 12 filmer k'a yira cɛ la donc a b'a fɔ cɛ ma sisan ɔ ne ye n ta kɛ i fana ka caméra jɔ i yɛrɛ la i ka filmer i ka a di yan nɔ o b'a sɔrɔ la ale ka téléphone na appel vidéo bɛ se ka enregistrer mais cɛ t'o kalama ale mɔgɔ bɛ cɛ ka vidéo in dɔrɔn de la quoi n'ale y'o sɔrɔ directement ale kelen tɛ ani mɔgɔ wɛrɛw de bɛ janfa in kɛ arnaqueur fɛn o fɛn n'i y'a profil fɛn o fɛn sɔrɔ mɔgɔ 4 de b'a kɔfɛ walima a ka ca ni mɔgɔ 4 donc ni muso in sera ka cɛ ka langolo photo sɔrɔ ou bien a vidéo sɔrɔ directement a b'a passer cɛ ninnu ma olu bɛ appel kɛ ka cɛ wele bon n'i ma nin wari in d'a ma an bɛ ka photo publier walima n'i ma nin fɛn d'a ma an bɛ ka vidéo publier i ka vidéo b'an bolo bon ni o y'a sɔrɔ la a kɛra ten tigitigi k'e ma da i yɛrɛ la sabula nin bɛ kɛ mɔgɔ la mɔgɔ min fana donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ ka ca sinon n'a sɔrɔ la i donyɔrɔ ni bɔyɔrɔ ma ja k'i dalen don i yɛrɛ la i tɛ kulonkɛkɛla ye i b'a sɔrɔ i tɛ siran a publier la quoi mais n'i ye sirannen a publier la i b'a taa sɔrɔ i donyɔrɔ ni i bɔyɔrɔ de ka ca bon n'o cas ye mɔgɔ sɔrɔ a fura yɛrɛ telimani ye mun ye kɛ i b'a fɔ mɔgɔ ninnu ye bon a ye fɛn publier sinon n'i m'a fɔ ten nɔ a k'a ye ne ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ o y'a ɲɛfɔ cogo min na c'est à dire muso ye nin kelen de k'ale la ale ka vidéo sɔrɔlen directement a ye vidéo di cɛw ma o cɛ y'ale wele ko i ka vidéo b'an bolo n'i ma nin wari in di an b'a publier et pourtant cɛ siranna cɛ tun b'a dɔn cɔ ale tun ma ko ɲuman kɛ tiɲɛ yɛrɛ la sabula ale ye musotigi de ye mais muso wɛrɛ de se k'a den tuguni k'ale ka langolo vidéo sɔrɔ ale siranna ale ye wari di u ye wari fɔlɔ min fɔ a ye a y'o di bon i b'a sɔrɔ la n'u y'o f'i ye n'i y'o di dɔrɔn a banna o ye binnen u ka jan de kɔnɔ quoi
ama tɛmɛ kalo kelen ka tuguni u ye cɛ wele ni ma nin wari d'a ma tuguni an b'a publier cɛ siranna a y'o fana wari di u t'a dabali bilen quoi sabanan o de wari nana caya cɛ ma cɛ wulila sisan a bɛ ka hakilila ɲini de kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ale ye nin ko in kɛ a tile ala ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ siɲɛ kɛ ale ye nin ko in kɛ bon u bɛ k'a fɔ ale ka wari di bon tiɲɛ yɛrɛ la u ye wari min fɔ nin sen wari cayara ale ka mun kɛ voilà dɔ de y'a fɔ a ye n'a ma ɲɛ kɔni nin cas kɛra tan nɔ c'est à dire n'a y'a publier dɔrɔn ale muso ka furu bɛ sa diyagoya sabula muso b'a fɔ ko bon ne bɛ so kɔnɔ yan nɔ i bɛ ne to yen ka taa kɛnɛmamɔgɔw la ka tila k'i photo yɛrɛ ta k'a jira olu la o yɔrɔnin ye tiɲɛ ye n'i y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ u bɛ baga arnaqueur bɛ baga an ka photo ma k'a sigi mɔgɔ wɛrɛ kanw da la ka photo ka dilan cogo dɔ la a sababu bɔra anw yɛrɛ la parce que an yɛrɛ bakun ni Facebook kan numéro inconnu bɛ tilen ka message ci i n'u bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn na i b'i ka video ci a ma i lankolon o de b'a to u yɛrɛ bɛ courage ta u b'a fɔ ko n'i y'a ye karisa sɔnna ka nin kɛ i jɔ n'an ye mɔgɔ wɛrɛ ka profil ta k'a sigi nin kan da la an bɛ nafolo wɛrɛ sɔrɔ ni pour que nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka se ka dabila fo an yɛrɛ ka sabali an ka fara ka kuma mɔgɔ inconnu fɛ réseaux sociaux kan parce que bɛɛ lajɛlen t'an nin ye o yɔrɔ in ye tiɲɛ ye mais misali la n bɛ exemple dɔ ta an balimakɛ dɔ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ale fana nin cas y'a sɔrɔ ani dɔ de kun ka di u bɛ message ci a bɛ komi a tigilamɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ dɔn ale kan a filɛ k'a ka image de ta an t'a dɔn a y'a kunkolo de sigi a kan wa a y'a kɛ cogo cogo nka a ye image in publier an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ka a makutu tiɲɛ donc ani mɔgɔ fɛn fɛn ka surun ɲɔgɔn na ani mɔgɔ fɛn fɛn lienen don abonné ye fɛn fɛn ye olu bɛɛ lajɛlen image ye déjà c'est trop tard ale ma sɔn ka wari di a tigilamɔgɔ ma a tigilamɔgɔ fana filɛ ka a publier voilà bon ne bɛ se ka mun fara nin ko kan toujours o de ye mɔgɔw an k'an janto an yɛrɛ la c'est à dire adamaden quoi ni hali i ma kɛ diinɛtigi ye i ma kɛ silamɛ i ma kɛ chrétien mais bamanan tile la fɔlɔ mɔgɔw jan bɔ u yɛrɛ la quoi mɔgɔ kana sɔn ka i yɛrɛ bɔ k'i yɛrɛ feere quoi o dɔ ye mun ye c'est à dire bi an bɛ don min na ko bi réseaux sociaux ka Mali kɔnɔ bi an bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn mankutu de tiɲɛ an bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn tɔgɔ de tiɲɛ an bɛ ka ɲini k'an ta sara ɲɔgɔn na kɛlɛkɔrɔ bɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ i ma se ka o kɛlɛkɔrɔ i ma se ka i munɛbɔ cogo si la olu bɛna ka na u yɛrɛ munɛbɔ réseaux sociaux de sanfɛ n'i y'a ye nin cas ye an balimakɛ sɔrɔ bon an t'a fɔ ko a yɛrɛ nɔ don mais a ma a kɛcogo a ma janto a ka photo publier talaw la bon hali n'a kɛra an bɛ photo publier mais mɔgɔ wɛrɛ de fana bɛ tuguni minnu sigilen don olu ka baara yɛrɛ bɛnnen don photo yɛrɛ tali k'a namara ka se k'i tɔgɔ tiɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen la quoi nin fɛn nin bɛɛ lajɛlen kun ye tɔgɔ tiɲɛw de ye i y'a faamu c'est à dire ni ne ye photo ta ko dɔ bɛ ne ni cɛ a mɛnna a ma se ka régler ne ye fɛn dɔ ɲini fɛ i ma sɔn ka di yan o tɔɔrɔ bɛ ne na bon ne bɛ fɛ k'an vager e la ne bɛ e photo ta ka taa bila maa lankolon dɔ photo kan na a bɛ se ka kɛ o tigi fini t'a tigi la a bɛ se ka kɛ fini fitininw b'a tigi la walima a bɛ se ka kɛ a tigi ma di mɔgɔ si ye donc ne bɛ ta hali ni min kunkolo sigi a kan da la mais ne bɛ se k'e ta ka t'e sigi a kɛrɛfɛ k'a kɛ i n'a fɔ ani ye photo ta nin yɔrɔ in na walima k'a kɛ i n'a fɔ ani e sigilen bɛ baro la ka sɔrɔ la tiɲɛ tɛ a tɛ baro la n'a sɔrɔ e furulen don sisan walima n'a sɔrɔ cɛ de don k'a furulen don ne bɛ se ka muso ta ka na sigi a kɛrɛfɛ o bɛ se k'o k'an ka application na kɔ donc n'o sigira a kɛrɛfɛ a ti dɔn cogo si la mɔgɔ min bɛ fɛn lajɛ Facebook kan olu tɛna se k'a lasa ko tiɲɛ yɛrɛ ko nin tɛ karisa ye a taara sigi mun kɛrɛfɛ o ma ni mɔgɔ si quoi mɔgɔ si a nege tɛ mɔgɔ si la a ye mɔgɔw tɔɔrɔ bon n'u taara sigi a kɛrɛfɛ dɔrɔn e bɛna mangoya sɔrɔ ale kama bon abonné du t'o dɔn mɔgɔ min na ka n'a ka page k'a ka fɛnw lajɛ olu t'o dɔn quoi donc a bɛ gɛlɛya e de ma sabula i tɔgɔ bɛ tiɲɛ a ka ca la a bɛ taa sɔrɔ a dɔw ye diinɛtigi ye a dɔw ye politicien ye a dɔw ye mɔgɔba ye mɔgɔw ka bonya bɛ mun kan mɔgɔw ka tanga b'a kan bon n'a fɔra ko e filɛ mɔgɔ ka bonya b'i kan mɔgɔ ka tanga b'i kan ko e taara ye muso dɔ kɛrɛfɛ muso min an ka hakɛ to a bɛ se ka kɛ a tigi ye sunkuruba ye a fɔra k'e yɛrɛ kɛrɛfɛ donc a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ directement ko nin ye sunkuru ye k'a sɔrɔ sunkuru tɛ a dabɔkun ye tɔgɔ tiɲɛ de ye quoi a caman ye tɔgɔ tiɲɛ de ye mankutu tiɲɛ ko dɔ bɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ a ma se ka venger a bɛna venger ni i tɔgɔ tiɲɛni de ye ka photo dɔ dilan hali n'a bɛ taa wari di infographe ma a bɛ se ka taa wari ba labila o ye u b'i photo labɛn mankutu tiɲɛ yɛrɛ kama ka fɔ ka sɛbɛnni k'a kɔrɔ bon n'i m'a kɛ ala dɔnba ye walima n'i ma kɛ faamubatigi ye e min b'a lajɛ i b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye karisa ye ka sɔrɔ i t'a ɲɛɲini o kosɔn an bɛ jugement min kɛ tile kɔnɔ an kan ka dɔ bɔ jugement na quoi. faamuyali sɔrɔ olu la Monsieur Mariko an ka jamukan ma ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ ma kuma dafa kuma jumɛn b'i bolo k'a lase an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen. voilà n bɛ se ka sɔnni ka bɔ émission kɔnɔ n bɛna kelen fɔ procédure wɛrɛ bɛ tuguni mun ka jugu ka tɛmɛ hali an bɛ ka mun fɔ kan o de ye terre à terre yɛrɛ ye sisan
arnaqueur minnu bɛ sisan u t'a kɛ réseau sanfɛ bilen dɛ u bɛ taa ka t'u jɔ bariso yɛrɛ da la siɲɛ kelen ka musow bɛlɛn muso minnu b'u cɛ janfa ka taa bari la ni kamalen wɛrɛ ka cɛ to so kɔnɔ ka cɛ to bara yɔrɔ la cɛ bɔli ka taa sugu la nasansen fɛ muso min bɛ sira fara ka taa barisow la donc mɔgɔw dɔw bɛ ka sisan labɛn ka moto jɔ bari da la ka a bɛn ni bɔfan ye quoi n'u ye muso min bɔtɔla ye bari kɔnɔ dɔrɔn ko cɛ de y'o ta dɔrɔn directement u bɛ se ka o cɛ suit ani muso in bɛ ka taa u b'a suit u b'a dɛnɛ ka taa quoi ni cɛ taara muso jigin kare kunna ka segin ale bɛ girin sani muso ka don so kɔnɔ a bɛ girin ka taa jɔ ko n balimamuso hakɛ to i bɔra yɔrɔ min sisan n'i ma nin wari in di ne ma n b'i don so kɔnɔ k'a fɔ bon n'o y'a sɔrɔla ko e ye muso furulen ye tiɲɛ yɛrɛ la e y'i cɛ de janfa i ja bɛ tigɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la donc i b'a fɔ i bɛ wari in di cɛ in ma yalasa a kana se k'i tɔgɔ tiɲɛ bon nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye musow an ka fara cɛ janfa la cɛw an ka fara muso janfa la c'est à dire nin bɛɛ bɛna segin jogo de ma adamadenw an ka jogo ɲɛ n'an jogo ɲɛ an bɛ se ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ quoi n bɛ mun fɔ réseau sanfɛ Mali kɔnɔ bi réseau kan an k'an janto an yɛrɛ la mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'an ɲini an tɛ mun kalama k'i tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'an ɲini an tɛ mun kalama k'i ta i photo ta ka taa wari ɲini n'a ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama donc an ka janto an ka photo public taw la ani an ka janto an ka kumaw na an kana vidéo ci bɛɛ ma ne bɛ se k'o de fɔ sisan ka tun bɛ kuma na. ok Mariko i ka nin walawalali diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin ko la. Nin kun ye Monsieur Mariko ye an bolo koloni Seku Mariko do a nana walawali min kan o de ye an ka photo min bila réseau kan a bɛ bayɛlɛma cogo jumɛn mɔgɔw makoto bɛ tiɲɛ cogo min na a bɛ dilan cogo jumɛn o n'a ɲɔgɔnna caman a nana ɲɛfɔli kan ye m'a dɔn an ye faamuyali caman sɔrɔ an b'a ɲini réseau mɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw minnu bɛ kɛ réseau kan u b'u ka photo bila ta dɔn barisa arnaqueur bɛ bagan mɔgɔw ka photo ma ka arnaquer k'a kan k'i makoto tiɲɛ walima k'i ni mɔgɔ dɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ o tɛ misali la o faamu man di barisa u bɛ photo in dilan cogo min na a bɛ dɔn ko tiɲɛ don nka sɔni e ɲɔfɛ mɔgɔw k'a dɔn ko tiɲɛ tɛ o y'a sɔrɔ ko caman kɛra e makoto tiɲɛ na nka walasa o ka dabila an yɛrɛ ka fara ka kuma mɔgɔw fɛ barisa e b'i yɛrɛ filmer k'a ci o tigilamɔgɔ ma e t'a tigilamɔgɔ dɔn e t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na aw ye ɲɔgɔn dɔn réseau sanfɛ dɔrɔn e ye message caman e y'i yɛrɛ filmer k'a d'a ma an ka dansigi o ko la walasa an ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka ɲɛ an bolo barisa fɛn fɛn bɛ bila réseau sanfɛ an k'a dɔn don n'a nata la a kɛra san o san ye e b'a ye image ye ni e m'a ye e ka mɔgɔ min bɛ kɔfɛ olu b'a ye e denw b'a ye e mɔdenw b'a ye walima e tulomasamaw b'a ye o bɛɛ ye makoto tiɲɛ de an b'a ɲini aw fɛ aw ka dansigi o ko la ani fana an tɛ bila tantɔ an bɛ foli lase ni émission yi kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan fo dabiya n'o ye Sadio Sisoko a n'a nɔfɛmɔgɔw ye olu ye nin émission yi kanubagaba dɔ ye an bɛ foli lase a ma an b'a fɔ aw k'an mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka nin jamukan in wɛrɛ lase aw ma aw k'an mɛn. Merci.